tene utikalo kile muganna ni samba flani muga amunu sogoni bana anka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la CEDEAO ni CNSP ɲɔgɔn ye dɔ kɛ kunɲɔgɔn tɛmɛni an bena da don ɲɔgɔn ye la ne ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen yɛlɛma doni fanga la ni Ibrahim Boubacar Keita ye walan sɛmɛ ka bɔ jamana kuntigiya la CEDEAO ka cidɛjɛkulu nanenbo kumana Bamako tuguni u bɛ yan kabini sibiri utikalo tile 22 sanba filani muga o cidɛjɛkulu ɲɛmɔgɔya bɛ Nigeria jamana kuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan bolo tuma mina u cuna Bamako pankurujigi kɛnɛ kan CNSP ɲɛmɔgɔ dankan fɔlɔ Colonel Maliki Jao CNSP ka kumalasela Colonel Major Ismaël Wage ali Mali kɔkan ko ministeriso secrétaire général Boubacar Gouro Jali tara u kunbɛ Goodluck Jonathan y'a jira kabini u kunbɛyɔrɔ la k'u dalen b'a la k'u hakililaw bɛna ɲɔgɔn ta wa k'u tɛna fosi fɔ Mali ka hɛrɛ tɛ min na a ko Mali bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ ko nin y'ale siɲɛ 4nan ye tagasegin na o ko la a ko CEDEAO jamanakuntigiw ka lajɛ kɔfɛ interneti kan u y'ale ci kana kokura ka kuma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sabula ko ni ko bɛ Mali kun kan ko b'a jira ko CEDEAO bɛ kunko y'o ye u bɔra pankurujigi kɛnɛ kan k'u kunda dunanba ninnu jigiyɔrɔ kan lotoliba dɔ la Goodluck Jonathan ni Afriki kelenya tɔnba nansarajɛkulu ani MINUSMA ka cidenw ye ɲɔgɔn ye kɛ ye baara bolojacogo la CEDEAO jamana minnu ka lasigidenw bɛ Mali kɔnɔ u n'olu fana ka kan ka ɲɔgɔn ye fɔ ka bɛn na Goodluck Jonathan ni CNSP ɲɛmɔgɔw ye lajɛ kɛ sɔrdasiw ni sɔrdasi kɔrɔw ka minisiriso la CNSP ɲɛmɔgɔba Colonel Assimi Goïta u ka kumalasela Colonel Major Ismaël Wage ani Maliki Jao tun bɛ o kɛnɛ kan kow bɛ dakan min na kabini Ibrahim Boubacar Keita ye walansɛmɛ ka bɔ jamana kuntigiya la ka debitebulo ni gouvernement ci fo ka mɔgɔ caman minɛ ka lasago fɔlɔ sɔrdasiw fɛ u y'o bɛɛ kunnafoni ɲini u ko lajɛ kɛra gundo la u ma sɔn mɔgɔ gansan wɛrɛw ka ye o kɛnɛ kan Ibrahim Boubacar Keita bilali ɲinini sɔrdasiw fɛ o kuma kunbu u da nka lajɛ kuncɛlen a mɔgɔ dɔw y'a jira ko CEDEAO ka cidɛjɛkulu ye foli ni tanu lase sɔrdasiw ma ka da kan k'u ye fanga yɛlɛmani mun kɛ joli ma bɔ o kɔfɛ u taara u ɲɛ da Ibrahim Boubacar Keita kan a ka lasagoyɔrɔ la Kati sɔrdasi kan na ka kɔsegi sɔrdasiw ni sɔrdasi kɔrɔw ka minisiriso la Goodluck Jonathan y'a jira kunnafonidinaw la k'u ni CNSP ɲɛmɔgɔw ka kɔrɔfɔ bɛ kuntilenna kelen kan fɔlɔ wa k'u ɲɛ dara Ibrahim Boubacar Keita kan ko matɔrɔ fosi t'a la Colonel Major Ismaël Wage fana ko u ni CEDEAO ka cidɛjɛkulu ka kɔrɔfɔw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔlɔ an bɛ don min na basigi donna Gawo dugu kɔnɔ mɔgɔw seginna u ka baaraw ma nka sɔrdasiw ka mobiliba dɔ jɔlen bɛ dugu ɲɛfɛ hali bi ka lakana sabati dɔw fana jɔlen bɛ fanga tɔgɔla cakɛdaw dɔw la k'olu kɔlɔsi Mali sɔrdasiw ni MINUSMA taw yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔnaw ni suguw la serew y'a jira ko ni Mali sɔrdasiw ni dɛmɛba dunanw ka wulitumadɔn tɛ ko dansi tun tɛna sɔrɔ sorobaɲagani ni kɔlɔlɔ la Gawo kɔnɔ sɔrdasiw n'u ka mobiliba bilendew tilenna ka munumunu salo la ka basigi sabati hélicoptère fana wulila ka yɔrɔw jate minɛ ka dugu mɔgɔw hakili sigi ka taa a fɛ sibiridon sufɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ni dugu maaba wɛrɛw ye laseli kɛ arajosow sanfɛ ka sabali ɲini dugumɔgɔw fɛ Gawo dɔgɔtɔrɔsoba y'a sɛmɛntiya ko mɔgɔ 2 de nin tora sorobaɲagamin na ka mɔgɔ 9 wɛrɛ jogi dɔgɔtɔrɔw y'a jira ko su ni joginen fɛn o fɛn cɛra ka se olu ma ko mugu de y'a bɛɛ sababu ye nin tun y'a kalo 5 ye Mali tolantanw tun jɔlen don ka sababu kɛ coronavirus ye nka an bɛ don min na tolantanw daminɛna kokura ŋanaɲini kulu tolantanw tile 22nan n'a laban tun ye jumadon ye utikalo tile 21 sanba 2020 Stade Malien taara AS sabanan gosi Mopti 2-1
ka jɔrɔ fɔlɔ minɛ u ka kulube kɔnɔ. Kuru 54 b'a bolo. A ye sabanan ta ye kuru 11 ye. Ale kan ka tolontan kelen wɛrɛ kɛ walasa ka taa n'a bila dɔn a ko tɔ la. N'a bɔra ye an bɛ taa Europe gun kan. K'aw ladɔnniya ko Ligue des Champions tako 65nan tolanciw kuncɛra kari utikalo tile 23 san 2020. PSG ale ni Bayern de ɲɔgɔn sɔrɔ o finali kɛnɛ kan. Bayern ye se sɔrɔ PSG kan 1-0. Ni Bayern siɲɛ 6nan ye ka jɔnjɔn ta. Min ye PSG ye, nin tun y'ale siɲɛ fɔlɔ ye Ligue des Champions kɛnɛ kan. Nin b'aw ka kunnafoni kuncɛ. Nin baara nin kɛra AMAPU ni ANCD ka bolodiɲɔgɔnma la.